ube bade ba ube bwe fade ko balima fula de do cɛman ni musoma u bɛɛ bɛ fa kelen mɛ olu tun t'a dɔn k'u bɛ fa kelen u furula ɲɔgɔn ma ka den saba sɔrɔ k'o bɛ cogo di o dɔnnikɛbaw ko nin de ma ko nikahu subuha u bɛ watiwu subuha olu bɛ furu ɲɔgɔn ma wagati min olu t'a dɔn u ye ɲɔgɔn jumurahami ye u t'a dɔn ka furu haramuyara ɲɔgɔn ma olu furula ɲɔgɔn ma ŋaniya de kan ko sariya furu de do furu sahalen de do dɔnnikɛbaw ko kafoɲɔgɔnya min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ baasi t'u kan junubu t'u la baasi t'u la u b'a fɔ o de ma ko watiwu subuha furu min kɛra u b'a fɔ nikahu subuha kafoɲɔgɔnya min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ foyi t'u kan o la den minnu fana sɔrɔla silamɛya sariya denw de do u fa ye u ka nafakati b'a kan u n'a bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta silamɛya sariya denw de do a dɔnna yɔrɔ min dɔrɔn ko balima fila de do u fɛ fa de o yɔrɔnin kelen de furu bɛ tiɲɛ ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na furu bɛ tiɲɛ ka guruja ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ kafoɲɔgɔnya min tɛmɛna fɛn t'u k'a la den minnu sɔrɔla silamɛya sariya denw de do mɛ furu in bɛ guruja ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ donc nin de y'a sariya ye u b'a fɔ nin ma nikahu subuha ko dɔ ye ɲininkali kɛ ko a bangera olu ye ko min ye ni banni kɛra ka sigi su kɔfɛ dumuniw ka tobi sangasigi k'olu y'a dɔn ko haramu don mɛ sababu juman b'a to hali n'u ye sangasigi kɛ n'a tɛ mɛn u bolo n'u bɛ cari a k'a fɔ de sababu juman bɛ kɛ n'an b'a to ye sababu ye min bɛ to ko a ka to ye ala ɲɛ siranya yɛrɛ kɔrɔ ala ye ani ala ɲɛ siranya ani ka teliya ka tugu ala ko ka teliya ka tugu ciden ko o de y'a fura ye a ka sira ala ɲɛ tant que i y'a dɔn yɔrɔ min ko nin ye haramu ye i y'a kɛ wagati min k'a sɔrɔ i t'a haramu yɛrɛ dɔn junubu t'i ka o la mɛ a dɔnna yɔrɔ min ko haramu dɔn a fura ye min ye sababu min bɛ bɔ la i ka dan tigɛ ka dɔrɔn ka bɔ la i k'i tigɛ ka bɔ la pewu sababu si t'a la n'o tɛ i ka sira ala ɲɛ k'a fɔ n tun bɛ min na haramu don a dɔnna ko haramu de don n ka bɔ a la joona sani saya k'i sɔrɔ n ka jɔ a la n ka bɔ a la joona o de y'a fura ye ko juman bɛ kɛ sababu ye ka limaniya hakika sɔrɔ ani salafu taabolo a fɔlɔ i ka kalan fa'alam annahu la ilaha illa fa'alam annahu la ilaha illa Allah fastaghfir bi dhanbika tuma min Bukhari ni ayata ko babu al-ilmu qabla al-qawli wal amal ayenni aya fo ala ya damina doni de la folo sababu min b'a to hadamaden ka limanew bɛ jidi sababu min b'a to i bɛ salafu ye ka taabolo ta i bɛ kalan de kɛ kala karamɔgɔ ɲumanw bolo u ka ala yiri la nko de y'a to Muhammad ibn al-Wahhab ko salasatu usulu kɔnɔ ko a wajabira mɔgɔ kelen kelen ka ta'allumu arba'i masail i ka masaila naani do fɔlɔ al-ilmu doni min b'i ka fɔlɔ kala i ka ala do kala i ka ciden do ka ciden ka sunna do kala i ka silamiya ɲuman do nin de bɛ kɛ sababu k'i ka limaniya jidi nin de bɛ kɛ sababu ka sarafu taabolo yiri la n'i bɛ yɔrɔ min hali ni yɛrɛ ma kala ni karamɔgɔ tɛ ɲɔgɔn kan alhamdulillah ala ye nɛɛma ka ɲɛ nin wagati la karamɔgɔ minnu ka wajuli a bɛ kuranna ka wa sunna ala manhaji salafu salih ulu ka sittiw ɲini i ka don kɔnɔ ulu ka wajiru bɛ sɔrɔ sitti minnu kan i ka mɔgɔ ɲamuru k'u ka sittiw ci ma i ka se k'i ka diina don
salafiya be doni cogo de la iba kala kanyo de ibe fumbe ke salafu e cogo de salafiya kala de aqidaw kala de kitabu de kala ika aqida kitabu kala ika salafu salu tabulu usulu sunna ika ulu kala ni karamogo te nyogon ka be kitabu sugu kala karamogo munun ka wajulu be salafu ka tabulu ka ika ulu karamogo lamme ko ka wajulu lamme o be ke sababu ye ibe salafiya do ka ke salafiya ka donc salafu pour imbe ke salafu e cogodi ni cogode do ibe kalande ka salafu ka tabulu de kala doni ke baga munun ka wajulu be salafu saluhu ka tabulu wajulika anu ka mugo nyamra katuma ika o doni ke baga sugu ika ulu lamme na ya soro yire doni kala fana ika sage kata al ulama wal mawsuqin ahli sunna wal jamaa ka doni ke baga munu ni danna ya buka munu sara munu be balola ibe sage kata doni ke baga ka kitabu de ma hijibi yaw be mun fo awye jamana in kono ya ko anyere ka doni ke baga munu be mali kono mogo ka uluka ewa kuma de mine ka barake nay akana doni ke baga wore ka kitabu kala uba kanu ka fatawa fo ahli sunna wal jamaa be ubafu mimma ko usulu da'watu salafiyya adoye munye akasage kata salafu salih ni ahli sunna wal jamaa ka karamo ka kitabu ma usulu da'watu salafiyya adode minye aywa abdul salami barajish aka kitabu dobe usulu da'watu salafiyya abe kotande fo ko salafiyya dawa o kotande ka dondola andu foni tele ya ni ala ya no ya ni donc abo ulu kono minye ahli sunna wal jamaa ka ulama nu ka doni ke bagawuye abe ulu de ni kalande un siri nyogona kalande un ka sage kata ahli sunna wal jamaa u ka doni ke baga ka sage katu ka kitabuma anu ka kashetu anu ka fatawa masala kata minye ewa bun khaymul jawdi kata shaykhul islam bun taymiya nunuma kata minye ahmad bun hanbali uluka aqida unuka hakile unuka kitabu kata uluma aymanani ulube ahli sunna wal jamaa be salafiya kasage kata uluka kitabu nuka fatawa uma ulama uli muasirina munye kono ya nyefana kana muhammad ibn abdulwahhab ka kitabu ma aka ulufana kala salasatu usulu qawaidul arbu kasfu subuhati masailu jahiliya kitabu tauhid kasage ka nunu muraja kasage kata nunuma kasage kata aqidatu tahawin nunuma ka awamini aqidatu wasatiya kaulukala sarahu sunna li bahri kaulukala kacha abe sage kata ulude ma kaulun nyanyini munu nyekala ndew nya yire ba yire eseka yire bo arabu kanna ayi sage kata nin kitabu de ma kana ulama wal muasirina an ka wogati ka doni kiba farana na kan nimben oyanye Sheikh Muhammad Sheikh Abdul Adil ibn Abdullah Bumbaj Sheikh Muhammad ibn Salih Usaymin Sheikh Muhammad Nasir Din Albani Sheikh Salih Fawzan Al-Haidana kacha an ka wogati ka doni kiba uye nunun fana karamu bamunu ahli sunna wal jamaa ka karamu bamunu temena unye nunu nye uka kitabu kala ka kono na bedo ku ka kuma usurunya uye uka kasetu nu ka fatawa nu ka kitabu dilawle una parce que basoro sarafu ka karamu ba folo munun temena ulutunge kitabu dila wakati mi kuraje mimbula doni mimbu ulula ubu sebeni luga minye anunu ubu sebeni bastu minye ka kuma cha ewa chaya ka kuma janya aw fari fonite sisan kam wala ko ibe sigi kulu jade kanyado lugaw dobu ka kuma wala etese kulu nyanabo anka ulama wakati ka doni ka ba munun fanan fuleniye ulu sige ulu fanaka ku famu ku ka kuma usurunya ku ke arabu kan sempulu ye nimbe arabu kan sempulu dro ni be seki yerebo ni bumbaji nu fana kitabu taw yake o chogodela minye ewa Sheikh Salih Fawzan ka kitabu dilale nu ka kashetu Sheikh Albani nunu u ka kitabu Sheikh Muhammad ibn Salih Usaymin nunu ka kitabu nunu fana nana salafu salihun doni ke baga bamunun temena unye ku ka kitabu muraja ku laje ku dila chogola sisan ka kalandum bese kan nafa surala chogo me kasoro ite sege akasage kata uluka kitabuma kasage kata uluka fatawuma uka fatawu be bumbaji kan majmu fatawu makhalatil mutanawiya abe jijum mugani kobo bunu seminu ka fatawa be
majmu fatawa wa rasail muhammad ibn salih uthaymin aw be jiju muga ani kononto be jiju saba jiju bi saba ababo abe ulu nyini so sal fawjan ka fatawa be wafo muntaga jiju durudo abe ulu nyini aka gira fatawa be donc aka mana haju fatawa be donc abe sagi katan nunun de makkalandew nunun ba ke ku yere irawula ya togo mi kwa katoni ulu taye suruku do ba fe ku ka dude unaka shige ate siraye ate sunnaye ate salafu katabolo donc abe usulu da'watu salafiyya sarafu kadawa ka lesru dode de ulu be sagi kata dole ki bawo de mamunun temenu nye sunna karamo den ka ba munun temenu nye ube sagi kata ulu de ma wodi atu muqbil alwadi de lakafo akonni yayi mugo be fili kono ko mini nye dole ki baga bawye ka sagi kata dole ki baga baw ma ko mugo yode bila mugo bo de fili la jiya kono tumamu ye dole ki baga baw ka kumaw ku ka kitabu laje ka ko kuma mina ka barake nu ya ku ka kuma sege ka sage kata doni ke bawo bawo made akotuma min mantu nyo bilade odi takhabbatu odi ato be korno filini ewa ka fembe nyaga be nyogonna donc ambe min fo pour ka dawatu salafia ka ke salafia nu sira nunun be ke hada maden ke salafia sage kata salafu karamugo ka kitabuma